andi terenka right ñininkaliw be damina min na bi kunu ñininkali do ñininkara dawra bugu deresula do de ko tura misi e ya di mogo do ma ko aka misi balo na ye misi balo ko tigi ye misi balo aye misi fere wa bisaba aka tono aye tono tila ko be togole an ko men masayila en faamu ni jogola ne ba tile cogo min ya tile ka jaabi mais ja burusu la bara de ku bolo o kali caman nana ka koy faranfansiya nye o ko min ye ɲininkali in kɛ o ko a b'a sɔrɔ ɲininkali in cogo man ɲa bolo o ko sisan baara ɲɔgɔnya min bɛ burusu la dugu caman bolo o ko o ye de i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ ale bɛ se baganmara la a bɛ se baganmara la kosɛbɛ mais nafolo t'a bolo foyi t'a bolo nafolotigi dɔw bɛ baganw sa sisan ka misiw sa a bɛ misiw sa k'a d'a ma a b'a fɔ karisa misi ninnu filɛ e k'u balo e ka misi ninnu balo ka taa san kelen ɲɔgɔn na i k'u balo u bɛ dati bɔ fo u bɛ i k'u balo dɔrɔn fo n'u tilola wagati min ni an y'o fɛɛrɛ n'an y'o fɛɛrɛ sisan ne ye misiw sa ale ye misiw sa hakɛ min na ale ye misi minnu sa a b'a fɔ ni misi ne yɛrɛ y'a sa 20,000 ni misi ne yɛrɛ y'a sa 30,000 a bɛ misi ninnu ale y'u san min na a b'u prix fɔ i ye a bɛ misi ninnu ta k'a di e ma bon sisan e ka misi ninnu i k'u balo n'i y'u balo san kelen ɲɔgɔn na an b'u fɛɛrɛ n'an y'u fɛɛrɛ ne ye wari hakɛ min don misi ninnu na an b'olu tigɛ ka bɔ a la a tɔnɔ min sɔrɔla an b'o tigɛ u ko ko ɲɛnen dɛ ko ko ɲɛnen dɛ nin masayila n taara nin masayila sɛgɛsɛgɛ kitabu kɔnɔ n y'a sɔrɔ nin masayila dɔɔnikɛbaga kumana a la u ka ɲɔgɔn sɔsɔ b'a la min ye nin baara sugu ye nin baara ɲɔgɔnna sugu ye imamuna maliki abu hanifa imamuna safai olu ma sɔn a ma nin baara sugu olu ma sɔn a ma ko kararu b'a la olu ma sɔn a ma mais ahmad ibn hanbali ale ka ale sɔnna baara cogo min filɛ nin ye ale ka riwaye dɔ la ale sɔnna ma sheikhul islam ibn taymiya fana y'a sabati ibn qayyim y'a sabati wala olu kɔni ka ɲininkali ye nin de wala an bɛ min jaabi sisan dɔɔnikɛbaaw ko nin baara sugu minnu filɛ nin ye cogoya fila fɔ foyi t'u la u dagalen don cogoya fɔlɔ e ka misi ta k'a di mɔgɔ ma karisa ni misi ne y'a sa mais e ka misi in balo mais misi in n'an y'a tila naani ye tila naani na ye e ta ye misi tila naani na ye e ta ye e ka misi balo bon n'a tigi ye misi balo sisan i b'a sɔrɔ misi in kɛra a bɛ jɛ ye sisan misi tila sabanan ye e ta ye misi tila naani na ye nin ta ye a fɔra jɛn tɛ misi ye sisan ale bɛ misi balo n'a ye misi in balo sisan n'a ye misi in fɛɛrɛ la 100,000 sisan misali la 100,000 tila naani na ye joli ye 25 25 ye ale ta ye wari tɔ ye e ta ye urubu o tɛ wa ni misi fɛɛrɛ la sisan misi urubu ye ale ta ale min y'a balo misi urubu ye ale ta ye sisan a tɔ ye e ta ye mais i b'a sɔrɔ misi ɲa bɛɛ de ta ye ni misi nɔnɔ min tun bɛ bɔ a la a fila bɛɛ de jɛn don sirimɛ min tun bɛ bɔ a la a fila bɛɛ de jɛn don donc mais n'a fɛɛrɛ la urubu ye nin ta ye jamhuru banna nin de ma maliki ma sɔn nin ma abu hanifa ma sɔn a ma safai ma sɔn a ma ahmad ibn hanbali sɔnna nin yɔrɔ ma a ko kararu kɛ nin na ko baasi t'a la ni misi fɛɛrɛ la dɔrɔn urubu bɛ di nin ma sheikhul islam ibn taymiya ya ahmad ta yin sabati donc fɛn tɛ nin na nin tɛ fɔlɔ ye wa fɛn tɛ nin na i ka misi di mɔgɔ ma misi in tilancɛ y'i ta ye ne y'a sa dɛ mais tilancɛ ye e ta ye ou bien urubu ye e ta ye a balo n'a fɛɛrɛ la
misi e wa songo na benna tilancere ya misi songo tilance be ke balo ba tay mi nya balo na benna urubo dera ni misi fere la urubo ba ke tay bashi tala bunte mi ko bashi tenne la ya sabati ibn qayyim fana ko bashi tenne ya sabati a to ya fulana ibe misi ta kadi muhoma karasa misi fulane ya sa apalo ne ya sa nindenga apalo ni e ya balo sisa misi ewa tono mimbe bo misi na o tono donc o ye etay ne koni ya sakadima me e ka balo ne ya balo anono nono mimbe bala misi nga sirme uni few o ye etay ni fana jamhuru banandi ma ari ahmara ka kuma dola banandi na aka kuma dola ahmara ko bashi te ni fana la kam misi di mo ma le ka mara na fa mimbe bo misila ataro ube na fa mimbe bo misila ambatila anono na few ahmara kayre waydo asonan ni man bon temi akon ni fana ko basitala bun kay ko basitala wala ka kuma suruna ni sugun nyogona munu fulen ni nu ba ke pour so la basitala e kam misusa ko ta kudi mu'mma ibu dama ya ko karasa misu fulen ne ni sanina ne yire ko ni ka wori je ni hakede misin nununa aba sabe e wori je min do misula o be sabe kamila ibe musidi alema alebe musu balo na ye misu balo sisa na ye misin nunu fere e ka wori je min be misin nunu na o sabelele aba e ka wori je bwana foro donc tono min be aba tila bashita silamia sharia la bashita la famura silamia sharia la doni ko bashita ndina bul qaymu kumana nunu ka kosoba ka kitabu ko idamul muwaqiin bul qaymu ko pente nunu akera sodeo akera misideo akera bawude fewneo hari ewa akera tamaro de iriede ka ade kere ka forode bul qaymu ben nunu ko idamul muwaqiin ko bashi siten nunu akom munun ko qararu ben nunu na ko qararu te nunu na akon nunu islamia qaida na kallisiru ko tem yugo muli roshi ngi qiyasu te nyugo mbira yoroshi akon nunu daga dego wala famura kera sawa e yem misi takadi mo ma misi ntilanna ni na etay anka diala ni aperela awori atilanna ni na ebata bashitala akera sa misi ufule ubalo na fami mbe sor misi mula ambatila bashitala akera sa misi nunu fule ne ka wori hakke ninde misi nunu na ubalo na nyu fere ne wori hakke min dola ambo tige ka bola tono mi sorola ambatila fentala woni momi ni awatiden ko sallallahu alaihi wasallam man sallama li iman hatta yansarifu kutiba lahu qiyamul layla akoni momi sallira tarawihila sun kalo na filam min be ke safo ko fe mo no yo salli al imamin no fe ka pappew ko ala be sumu me salli na fila baraji dum sumu me na fila baraji ala ba tibe ko e momi sungalo ta e way masu kono nan na fila ke ko yala e be se ka letre qadri surwa ko letre qadri ya ta definitely binna ko kata fadiri hari tarawih be se ka letre qadri surwa tarawih letre qadri purote ya asunde wa letre qadri su ya ta minade definitely binna letre qadri su ya ta min ko kata fadiri kenati donc men nyumande yede ikasu imbe nyana maya drop ikasu imbe nyana maya ode kanyi wala mu'min nilla futila salayatila chide nyen ninfo akoni sallira alimami no be sumu men baraji be dim me ni e yere tara nafila ke sufela tona baraji farla baraji ko ma do ma para baraji ka me ni mahari nafila ke sumu men baraji be dim me lega tira de soro le ko be ala de ko ibi jija de be ko ma choko bo
ko do ko min ye tahajjude ko ama sabatu o della tala o kuma ye kuma bine unye kuma bine undo wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak يا أيها المجمل قوم الليل إلا قليلا نصف أو ثلث قوم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا donc aya chaman de nana ka sufen nafila fo moye amadan kala sufen nafila ya ta depuis hada madenye wa safo sali don ko ba ko yere depuis nitile yere dinna sun nafila ya damina wala ko kada fajiri kenechi ibe fingo fin nke wala o bere to ko sufen nafila dan de sufen nafila la ciden de ko man kama ramadana imana wa tisaba akoni mo minye sungalo jo cide ma e wan nafila ko nyona ka ko e wa sungalo jole ka tarawih de kai kana tahajjud ko cide nyo ko mo yo ciden ko ne sungalo je do na do ye ciden ka saliji o be saliji tani jimmiye joyo tako de ciden ma ciden ko ndeli ako ciden ma nebi deli ishigi nyonya de la arjana ciden ko ayini ni ala nafsika bi kasrati sujudi akon de me yere la ni sujudu chama kore munye inde me yere la ni salli chama ye ciden ma hakke do salli la boro na kala sala ma hakke kala akon de me yere la ni salli chama ye harisana na bujari bolon ako dondo la cide nye salli damina ni sebo ye ko su tilanje tara ko su chaman tara don fulana yenna fila kuye ko su tilanje tara don sabana tungalo talabain ayoke talabain de kono cide nye nafila ken ni ulu ye ko usirana suguru duka no soro misiri kono uko cide mahara antunga e wani suin to dafa suguru du manchaw har antunga suin to dafa nko odonde cide ko man kama mali imami hatta yansarfu kutiba lahu qiyamul layl ako ni mu'min jora ka fara almami ka ko salli banne nyana ala be sumu men barakati o do ewa anashiko e do hadisa salen kono abu jari ka hadisa kono ako fu ulu sirana suru du kanu suru misriko donc ambe min ko tahajjudu tenna ewa ade bidiyate ni mu'min fari fagalende dro comme cheikh salih fawjani ya fu to mi ako mo be ndum kuma su ako mo la kule mo sala ba to de ulu sara yara ka bo bato mo ba ka mo to sala ya ako mo sugu de be nuno ako gu do soro alimamu fana de do de nu ye tarawihi ko be misiri da to ko kata da ulu yere kumantia barajima uye jama ko silama jama kumantia barajima nu ye sala ya kuma de sarafu salihu mawuli sebo tabinau nu be su jodi de ke doni e wa bere de betam misrila doli ja nu be sinji bereka kan nafila ke fo kata fajiri sarafu donc su tahajjuru te biriyaye ni e fari fagalendo e salayalendo e ka toy ne kana mo to fari e wa to fari faga hari mustahidu men nyafo an ka wakati labar doni ke baga ngana men nyafo ko cide sungalo cide mateme arakanta ni keleka kon nafila mo kana teme supe nafila arakanta ni kelen anyogona to doni ke baga ngana ko ay khatawu ken ni yoro dan ti supe nafila la cide nyere de ko salatu layli masna ako supe nafila fula sallika salamu bila ni siranna ko dugu bina je ika kelenke wakati ka sallu motri cide ma hakke fo mo yesa Cheikh Albani yere ya ko mo do ba ko ewa Cheikh be do mo do be Cheikh Albani ko uba ka kuma ko iba sura do ma ka kuma ko mo yere akas ka qiyam ramadan ka ewa salatu tarawih ne yere de Allah ja ko ne ko ama ewa mo man ka ama daga mo ka fen para arakantani kelenka me ako mo be min ale tuhumani minye ka ko ale ko ni mo min bette me arakantani kelenka ye mo filibante ni bette me arakantani kele bidam ko ako ale mo ko mo yere ako doni ke baga munun temena alenye ani doni ke baga munun nana ale kofe ni min ko dobe se ka faratani kelenka ale mi ke filibanja ata koy ma bidiam ko ale de kayire jida la koy ka da tani kelena kana ful faratani kelenka al ko me doni ke baga munun temena alenye nu ye do faratani kelenka nu ko dagara do ka faratani kelenka ani doni ke baga munun bena ale kofe nu ko adagara do ka faratani kelenka ale ta fo no ma filibanja ta fo ma ko bidiam
u ye fɛn min kɛ istihadu de u ye fɛn dagalen kɛ u ye fɛn min kɛ istihadu la dagalen de don ale tun wele bidiya mɔgɔ ye ale tun wele filibanci ye mais minnu ma Albani ka kumaw faamu dɔw b'a fɔ dɛ Albani bolo de sufe tahajjudu n'i y'a kɛra i ye filibanci de ye dɛ i ye bidiya mɔgɔ de a ko ale m'o fɔ mɔgɔ ye dɛ a ko masasili istihadiya masayila min n'i yɛrɛ jija bɛ k'a la kolow kosɔn a ko ni e ye min faamu i b'o kɛ i t'o kelen don ye min faamu a y'a kɛ kana fɔ a ma filibanci kana fɔ a ma bidiya mɔgɔ parce que a fana sɛnbɛra ka deli la de ma donc an ka nin faamu donc tahajjudu tɛ bidiya ye donc ni min fari fagara i ka fari ka faga e k'i da mais i kana mɔgɔ tɔ salaya ko fari faga aleykum salaam sanan kana nin ɲininkali la fɔlɔ tarawih cogo la mɔgɔw ka ko dɔ bɔ ɲɔgɔn na Sheikh Albani ka hakilina ye dɛ Sheikh Albani bolo tarawih ye sunna de ye dɛ maana safo kɔfɛ nafila min bɛ kɛ sunna don mais ale ko i kana tɛmɛ arakan tan ni kelen de la mais ani mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen sisan olu b'a fɔ ko tarawih yɛrɛ bidiya ye sunkalo nafila min yɛrɛ fɔlen n'an bɛ fara jama bɛ fara ɲɔgɔn kan misiri kan mɔgɔ wɛrɛw bɛ olu b'a fɔ k'o ye bidiya olu fana ye Albani ninnu ta tɛ kelen ye dɛ olu ye rafidaw de ye ani khawariju sira de ye o ye rafidaw sɛyiba nanina ninnu rafidaw olu de ma sɔn tarawih ma mun na sɛyibaw ka kɔniya n'u ka juguya kama ko parce que ciden ye tarawih kɛ siɲɛ su 3 tuma min ciden y'a bila Umaru bun Khattab de y'a ɲɛnamaya o hasida n'o kɔniya olu banna tarawih ma olu fana ta don olu na minnu ko i kana tɛmɛ arakantari olu o ta fana tɛ kelen ye mɔgɔw ka nin faamu dɛ o hakilina bɛ mɔgɔw dɔ fana la u bɛ sigi réseaux sociaux kan ko tarawih yɛrɛ bidiya ye ka jama fara ɲɔgɔn kan misiri kan ka tarawih kɛ safo ko bɛ ko bidiya don olu ye rafidaw de ninnu tigila mɔgɔw ye tarawih kɛ bidiya ye sɛbaw ka kɔniya de kama ani n'u bɛ sɛbaw ka contrôle la olu ta bɛ ani khawariju ye jɔn ye minnu b'a fɔ ko kabayira jurugutigi bɛ kafiri donc olu ni rafidaw de ko tarawih ye bidiya ye donc olu ka kumaw tɛ jate olu fana ni mɔgɔ minnu b'a fɔ ko tahajjudu ko o ye bidiya o fana n'u tɛ kelen ye dɛ donc an bɛ min fɔ ninnu ka faranfasiya ka bɔ ɲɔgɔn na donc tarawih o tahajjudu o ni si tɛ bidiya diinɛ kɔnɔ nin bɛɛ dagalen don silamɛw k'a kɛ salafuw ma wuli ni tun bɛ ninnu kɛ misiri kɔnɔ e ka ɲininkali ale ko an ko furu n'a bɔra n'a defo bɔra bɔri sababu bɔra cɛ de la e de ye muso bila e de bɛ perdi ka furu nafolo la mais ni muso de ye bɔli ɲini ni muso de ko n tɛ furu la n bɛ bɔ cɛ ma sɔn k'a bila muso bɛ cɛ ka nafolo bɛ sagama de donc ko la ko n'a y'a sɔrɔ muso ye denw sɔrɔ cɛ ye hari n'a y'a sɔrɔ ye denw sɔrɔ cɛ ye ni ale de ko n tɛ furu la n bɛ furu bɔ cɛ ma sɔn k'a bila a b'a yɛrɛ kɔmabɔ de alifulu ani cɛ bɛ bɛn a la a bɛ cɛ ka nafolo de sagama bɛ bɔ denw ka ko tɛ yala cɛ in ye muso in furu cɛ in ye nafolo minnu di muso ma k'a furu a y'a furu de pour a ka to n bolo bara ko ne ka sa ko ale ka sa a ma dɔw de kama ni e bɔra o la don ale min furu o ko i k'i furu ka taa wagati ko i bɛ bɔ ale y'i furu de bara fo ka taa ne fatulen ou bien e fatulen i furula o de kama ni e nana sisan k'i bɔ o la n'a na jɛ a ka nafolo la i b'a ka nafolo sagama de ni e bɔra ka muso wɛrɛ furu kɛ e bɔra ka muso wɛrɛ furu hali ni muso ye denw sɔrɔ a ye dɛ ni e de ko i bɛ bɔ cɛ bɔra min bila i b'a ka nafolo sagama de ko ale ka ɲininkali yɛrɛ ko muso ma den de sɔrɔ cɛ bolo muso ma den de sɔrɔ cɛ bolo a ko a bɛ bolo cɛ bolo ni o de ni cɛ y'a bila alhamdulillah ni cɛ ma bila ale yɛrɛ b'a dɔn ni ne ma fɛɛrɛ de kɛ n yɛrɛ kunbabɔ n tɛ bɔ ni cɛ bolo a b'a yɛrɛ kunbabɔ parce que nin sugu ni sariya bɛ yen de u bɛ taa sariya ma ni cɛ ma sɔn ka bila ni sariya bɛ u bɛ taa sariya ma sariya bɛ furu bɔ
qadi be furugo ni qadi ya ye wori kanka sagi abe sagi ni qadi ya ye wori te sagi nina parce que muso fana te saka ke ni denta bolo ewa den soro baliya sababu ye ede wori te sagi ma wori te sagi mais ni o qadi ute o kiri ute ce ko alete je ko kibila pour e fana ki yere soro ibi yere kuma ko ka kanna fulo salama kata bon ko almanu dobe witri salli tarawih la do ta salli basi bola wa bon akan ka witri be de salli almami muru tarawih ke abe witri de salli tarawih bana ka witri de salli ni mo mi ma witri salanta ko ka salli tiana mais sunna yede ni tarawih ko ne ke be witri de ke ni mo ye ko ni tallaba sera tallaba ciren ko la watirani fillay ni tallaba cera ciren ko wotiri fulate su kelen kono wala akaka wala munum be tarawih salli aka wotiri bila parce que aw bena wotiri salli su laba aka wotiri bila wala su laba tahajjudu nayo ke abe wotiri ke ciren ko wotiri fulate e wala su kelen kono bon do ko ni wotiri fulate su kelen kono mais ni misiri kelen do ni alimami tarawih salli yo wotiri salli alimami wore de be tahajjudu ka be wotiri salli ko basite ne na ko mo kelema wotiri salli mais doni ka bawo do ma sonire la hari ni mo kelemu salli wotiri fula ko ni kera misiri kelen ko donc ko so min kany talaba in konila abe tarawih min ke aka wotiri bila su laba tahajjudu abe wotiri ke ninde kany mais ni wote talaba in te ni alimami salli ni mo yo wotiri de salli no yo de sunna wode kany qui serait de bon on est mo mi ni tawsiri ba ke kake mo do be sigi kerefe avec qur'an kalana juman kany bon ni deresu be na tigi ya do deresu nyuman de do deresu mimbe qur'ana ni sunna la famu salafu salih ika olamme wode kausai isugulani kitabu were kalani ika deresu lamme wode kanyi kateme kitabu were kalani minne ayre ya do deresu min bake kake annaba ka do nekin ka kalanke bashi tala iki kan kalanke ma boy da du pro munu be deresu lamme kan wasu wasu ikani ka kalam bange ninna fa be deresu la deresu inde lamme ni yere ya do deresu min bake kake annaba ka do ne bin ka qur'ana kalanke bashi tilay bi ka qur'ana kalanke na ki da du ko ikani kam bange na ka mo munu be lamme ko wasu wasu bon konni be ewa qur'ana kalana qur'ana ka sujudu yoro ni nye silembe yoro be se ka sujudu ke nye silembe yoro be se ka sujudu ke parce que qur'ana ka sujudu yoro sujudu le sallite ori ato doni ko baw doko ni ya qur'ana kala hari ni sajjiti la be se ka sujudu ke mais anyuman ko ni ki nye si koronde maka sujudu bi odi ya to ya do qur'ana kala adabu kono ewa ni ewa imamuna nawawi kitabu min dila qur'ana kala adabu ka ayato akono ni be qur'ana kala kanunen do kisigi kinye si koroma Allah nyine munye ni sujudu min nani la qur'ana sujudu min nani aba sori ni asilen do koroma kinye si koroma ka sujudu bi ode kany sino ni sujudu bi ni yoro qur'ana sujudu yoro pasitala bon koni mo me wasu bala na yele ale salijita na do na salila ka to salila bena ala ko jido bora alela bon ko ale fana ya ke sisan na ye salijita abe mana do ayerela bon salli ko fe abe no mana laje na ye jisura la be saga ka sallika na ma jisura la odo
ni nye takallufu de kana ninke wasu fule na be mogo la ni eye saliji ta be na ikono kodo borela no wasu be mogo minna silamia sare lugo yakiye o salli wakati ni salli wakati sare ka saliji ta len kofe o kata salli ba na be ni kono kofe min borela e kani ka salli tigenay kana sagi salli kana ye fana ni ye ninke wasu bipila me ni yere to abolo ale de beke hakilina bana yere ka fa do ila yere wasu ni yere to abolo dora beke ma hakili ci pour ka tige ka boy bolo be nindeke ni e salli jita ko kata salli ba na ni kono ko fem borela har kito sallila ugo har ni bora ni iya soro jido borela islamia sare jera ko o ti ka salli jita donc wibe continuer ni nan ni tola ani fana auzu billahi minash shaitani rajim ko chaya ko kata abba ka boy bolo shaykhul islam bon tema ko ni yorola mana kote ni nyogona bena ela sisa ni donna sallela beke ko mi jido borila akoy ka ke ni sallijita etara sugune ke yere seneya akoy ka jido tege ka funfu ni e ka kursi kono nay kata salli la kito hari salli kono ni jimi magarila iba jate mina nye jimi funfu yere la de wonte mi akoy ka ke ni jogode la donc o de be wasu boy alusha awo nyew de prepare la tigo akore ko har ni sungalo te misiru dola ibasro kuturu sa foche dresu be mais dresu min bake kakate intéressé bo hijimu be e bolo qur'ana la yala e be sakika qur'ana kala iba toy no de fo e bado dresu min take ka intéressé e ba e ka hijimu be bolo ka qur'ana la ibe safoni futuru safo makoro misiri la atagarara ikika qur'ana kalante me an koy kana bange na yede ni mo munu be dresu la ni bu nyagambi parce que tire sallallahu alaihi wasallam dondola bora kam misiri kono do be salli abaka kalam bange do sigilendo abe qur'ana kala ka kalam bange tiren ko kullukum yunaji rabbahu fala yujhiranna ba'dukum ala ba'd bil qira'ati tiren ko kelen baba tigala de kondo nyonya akana bange nyogon kali kalanya akana bange nyogon kali kalanya hadisa na chogo dola kwa kana nyogon toro ni qur'ana kalanya ola ni deresu ne ta fe kalamme e ba fe kika qur'ana kala ika qur'ana kala me kani kande perena ye ka bange ni mogo munun be deresu la nu be wasu ko ni nyine ka ko mogo do be basoro ewa ko bana dobula mana bana dobula mumbu kuru ube bana do yusoro min yusi unkuru ko nabe aleka kaburu she na ale fatura nabe aleka kaburu she aleka kaburu ke she togoni mo munun fatura ni aba chogola tilele no ka kaburu she chogo te sika ke keleye ale ko yoro min kuru nendo ko ka kaburu she de ko imbe se ka do chogomi ube she munun yoro min kuru lendo ko ka kaburu she chogo de la she umbe se ka ku chogomi bashi shi tola ko yala bashi bola wa bashi shi tola mani ganu bo ko do ko ale be kafri jamana la mais ale be barake yoro mi wulu de kachay
ni salli wakati sera ale tɛ se ka salli olu bolo olu ka ca yala bɛ se ka bila n'a nana a ka so a b'u salli wa ni salli wakati bɛ tɛmɛ o ye haramu yi kan wa qimu salata inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta ala ko ye salliw nata cogo la a ka do salli fule de farada de do mɔgɔ kan salli wakati korosili fana ye farada de yi kan ni salli wakati sera i bɛ fɛɛrɛ kɛ ka salli cogo min i bɛ salli o cogo de la awa an bɛ ala deli fana wulu in caya kana kɛ ko de bɛ wulu in mara ye n'a y'a sɔrɔ ye e de bila e de bɛ wulu ninnu mara ye k'u ladon k'u kɔ k'u ladumuni o baara bila dɛ silama man ka kɛ kafiri ka wulu marala ye ni kafiriw ye e ta e de bɛ wulu ninnu mara ye e yɛrɛ ka wulu ka ca ye fo e tɛ se ka salli cogo sɔrɔ wuluw bolo n'a y'a sɔrɔ ye e bila wulu mara de la u bi sara o wulu mara in bila dɛ o tɛ bɛɛ dɛ wulu in marali bila i ka b'o la pewu mɛ n'a y'a sɔrɔ o tɛ fana baara yɔrɔ de don dɔrɔn wulu ka ca ye ni salli wagati sera i bɛ fɛɛrɛ kɛ ka salli cogo min i bɛ salli de kana salli bila n'a wagati bɛ tɛmɛ ko ni e nani ka so i na salli n'a y'a sɔrɔ ka wagati bɔra salli t'i ye ala t'a minɛ ciden ko mani amila amala laysa alayhi amruna fa huwa radd a ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ye baara kɛ ale ka ɲamariya tɛ baara min kɛ i ka baara bɛ sagin ma ciden ka ɲamariya t'a kan ciden ka baara t'a kan i k'i tugu ka salli wagati bila ko ni e nana so i k'a so ciden ka baara t'o kan ni mɔgɔ o mɔgɔ y'o kɛ salli t'i ye ko e bɛ mɔgɔ min na cogo di mɔgɔ min ye kɔniya bila kɛnɛ kan i ye i ka kɔniya n'i ka juguya y'a bila kɛnɛ kan i bɛ baara ɲɔgɔnya cogo di i b'a baara ɲɔgɔnya ala t'a kɔfɛ i bɛ yɛrɛ kɔlɔsi a ma nin ye kelen filanan idfa billati ya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatu ka'annahu waliyyun hamim wa ma yulaqaha illa alladhina sabaru wa ma yulaqaha illa dhu hajjin azim yɛrɛ kɔlɔsi in kɔfɛ filanan n'a bɛ ko ala yɛrɛ ko kuranna kɔnɔ a ko e ka ɲuman kɛ ka juguman ɲɔgɔn ni ale ye e kɔniya sababu tɛ kɔniya min ye e kana kɔniya e kana juguya ni ale ye kuma jugu min fɔ ye e ka kunbɛnni ɲuman ye n'a ye baara jugu min k'i la e ka kunbɛnni baara ɲuman ye ala ko k'i to ka nin kɛ mɔgɔ min y'i ka jugu ye o bɛ yɛlɛma ka k'i kanubaga ye subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk